Salam alaikum, an balma malien, an b'aw fo k'aw barikada, a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila, je suis chercheur. K'a ɲini aw fɛ a ka vidéo in partager, vidéo a nafa ka bon. C'est la nouvelle de l'année, c'est la nouvelle du siècle. Donc, an ka foli belebele bɛ se yan, an ka Serifukɛ Cheikh Thiami Aidara kabako fura tigi. Ala y'a sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, forodimi, yɛrɛ dimi. Kodimi, akacha Serifukɛ ka fura ka ɲi nin bɛɛ ma, ka numéro 78 78 03 03. K'an ka belebele fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. A bɛ baara min na, a ye baara min kɛ ka Mali dɛmɛ, ka se bi ma, Lassana Kanɛ folen don an tɛ ɲinɛ a kɔ. A Sharafu Aboyi Aidara ka se Ousmane Sherif Madani Aidara ka se Sofi Bilal n'a ɲɔgɔnna caman, ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo, ka Mali karamɔgɔ bɛɛ n'a dɔnnibagaw fo, est-ce que y'a faamu? K'u bɛɛ fo k'u ka dugawu ɲini. Donc o tɛmɛlen kɔ, an ka le politologue fo, Segu Tunkara depuis les États-Unis, a ka faso jɔ la, ka Boubou Mabel Jawara ka o fo, est-ce que y'a faamu? Ani activiste fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ a n'a ɲɔgɔnna caman, Bala Yira ninnu bɛɛ ka foli bi yan ani Aja Dramé ninnu. Donc o tɛmɛlen kɔ, Malidenw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ sans perdre de temps. An bɛ don sujet kɔnɔna la. Ala ye ko belebeleba de kɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ wagati min na. Musa Tarawele tile tɛmɛlen kɔ. Plus de 30 ans, plus de 40 ans, aw b'a kalama ko armée de l'air tun tɛ Mali bolo. N'a fɔra armée de l'air tɛ an bolo. Ni armée de l'air créé, il m'a avion d'ouma, il m'a minan d'ouma, il m'a quelques minan d'ouma, il m'a sans fait pangou sanga di ouma, Moussa Temet, clé temelengo. Est-ce qu'à me seka faut armée de l'air kumbe? Mo kumbe, tiao kumbe, mais moyen kumte au boulot, kasura disokolo boula, à galabou boula, à donner à boula, mais ni minante ba ke choko du mena. 2014, Moussa Mara est terali menge kidal. Ni akira sababu Mali finintugo iba ye ani rebelu karla ngona moye mona douana a sababu kera avion code 2012 ni aye Mali bina ka Mali free région saba ka bi clé saba konna la muya ke sababu avion taya bo transition de flene san kelen kono kani mona be bwana avion mwani duru nyon san kelen kono avion plus de 25 avions san kelen kono la transition min sera ko kɛ u ye kabako wɛrɛ de kɛ bravo aba kalama hélicoptère MI 171 o bɛ Mali bolo a bɛ se ka transport kɛ a bɛ kɛlɛ kɛ su a bɛ kɛlɛ kɛ tile a radar a ɲɛ ka di ko kabako a yɛlɛn su fɛ n'a ye yɛlɛn jɔ miseli k'a bɛ ye o bɛ Mali bolo MI 24P o bɛ Mali bolo o hélicoptère d'attaque yɛrɛ de MI 35P c'est-à-dire allez 60 barabla de quoi. Roquette fla missile tiré euro. Il va calmer au bébé hélicoptère ina. Abseka barake tchétchène, abseka barake nenema euro, abseka barake fontaine euro là. Amo bella. Aradaru nana Mali konala. Kana olo nu kana auto complété. Kanga sangolo ka au contrôle di pour que mouvement fa beke déplacement fa beke am bois kalama mune kume adje Malido aw be kume ka min kono aw be kume ka hamimina na me ko radar na woro o be bolma fin do de demander bolma fin mi naka télé a 5 télé radaru be o de demander radaru bo na to de ira Malidem be sogora mina am be hamina mina ni akume anje anana. Les avions supersoniques, les avions à réaction, avions à manga, boum, kabanola, avec djougou djatika, avec djougou lasra, avec djougou tongo boagon, a manga avec kou konogo missile le chiquito douka, ou avion mangandro, ya yama qui s'est tiré. Ou avion djoumen. Les deux donnés ne ira là avion Albatros L39, Albatros L39, avion supersonique donc. Avion Nia Takalae à vitesse Atelia 910 km à l'heure. À vitesse ascensionnelle 1700 km à l'heure. 1700 km à l'heure. Avec Yannick Kidaleke en 30 minutes. Avec Yannick Gaoke en 25 minutes. Yannick Segou en 10 minutes. Roquette oube ala. A roquette kelo kele. Et c'est à vous. Qui s'est tiré au chèque à la.
a roquette munu ni avion yi munu roquette be munu avion no fait ni avion yi clé roquette be clé en fait a roquette précision ni viseur mi sigile mais avion na a dabora a kana cible kana se ka échapper cible mana do menamena no kono avion me a poursuivre au no fait a dona kulu kono avion me kulu fara ka do cible no fait balmo albatros ni mogote adon Russie be albatros don Tchèque be albatros don Algérie be albatros don ambe clémina albatros maniabilité c'est-à-dire absega munu sagola uta emigiu ubu jenge nini daw terroriste fagalan yere de fleni terroriste kelelan de fleni terroriste buntelan de fleni c'est-à-dire mina mi fleni amolo quoi ni les six ka barabla ni les terroristes ka ko bané quoi ni ku dongo de banku jigikar abado avion besse ka terroriste gene parce que sans terroriste ba évoluer moto de là nous ba évoluer moto là ou suli ka gele mais ni avion na nous ba ka évoluer moto là nous dona carré kono avion be jenga no fa ko carré direction ta nous jenga na tukuni avion be o mana carré wara ta tukuni ka zigzaguer avion bo direction fenêtre a bella a yelema o yelema absega muti côté flabela absega muti wa meto côté nare nangu frasi wele frasi kuma ko kabanogo yema ni avion kabanogo kana da juwa mare esia alni sambeleni megana ni avion mseka baraka absega opération ke Mali pilote kuna wolola bianga armée de l'air kuna wolola Mali armée be kuna wolola Mali territoire fan ni avion mêlé 35 minutes Mali territoire fan ni avion me se kata de me do armée ma absegi to senu kata opération ke pendant que présentation bana aba kalama avion tara tester kata intervention ke wa présentation sévère avion tari munu est-ce qu'il y a famu markala ka se segu ma avion tari munu kana aéroport base senuna Mbalmo mina mi manja mina ne so niti mina do ibi mana kan fama wallahi ame wati mina terroristes kelelanten ka albatros bo les terroristes évoluent en moto ils évoluent avec les 4x4 ka coule avec rapidité ni avion se ka boule altitude diana se ka boule altitude dugumala la wana dia se ka bouli ka soro juguma ngame avec jugu kono ko avion me yorom na e wa sura tieni ndoku o de avion supersonique diaye. Donc, une capacité nous, on est hélicoptère qui capacité de clé. Ou que tel ni hélicoptère fait un barak beni joro de nous. Nous intervention rapide. Nous ka télé orela ka intervention qui est rapidement. En même temps, avion nous on peut poser des missiles à guidage laser. Missile nous, ni a tiré à kera moto à kera mobile à bas sisiri yini. Abe sisiri yini kata sisiri kosi sibe fan fena. Si be ka bon na be ka bon moto de la be ka bon mobile de la mobile kana choko choko ba soro si be soro ala iba kalama missile be siblo yini ne kata ko shika bo barala iba do kan appareil de son ay sous région la doro itene avion nyoye mo bolo ay sous région la ay kerfe jamana la ay G5 Sahel la ni armement mi mambola G5 Sahel mo bolo wa tout bolo avion mi mambola ambo bela una hélicoptère juguba etene ni hélicoptère tieni no mai MI 171 SH am de lemeka 100 MI 171 est-ce qu'il y a famu am de lemeka ouye a eux ja MI 171 SH fanabe aba kalama ko se ka char détruire fon me char détruire ro ko détruire donc terroriste do ro tout bolo toni a hélicoptère est-ce qu'il y a famu am se ka lutte anti navire nununga am se ka navire kele a hélicoptère est-ce qu'il y a famu Absega habito sanfé est-ce qu'il y a famu ka tirkeni missile radar munumbe à la infrarouge de ba la caméra infrarouge avec précision na si cible ga tsega je quoi imana infrarouge si cible fa vega a bouger la choko ni bombe fli bombe taje en même temps a hélicoptère be se ka tani che bisaba ani wolovla en force spéciale ni u ka tagali no wale ce qui fait que en flotte be a chani 25 yoye wa même une fois ay do de rama bere fitini ne yira lawla wallahi fitini ne yira lawla abaka fo ministre ga kumala Sadio Kamara akoko suko ubambolo modle yira ibaro kelela ita be yira wallahi ya obeka fon family abebe malibolo biame wakati na
a bɛɛ bɛ Mali bolo anw da tɛna fɔ a bɛ ka miiri fɛn o fɛn na a bɛ ka chasseur minnu tɔgɔ mɛn wallahi a chasseur bɛ Mali bolo a kana douter dɛ armée n'u ye min yira an na don min na an bɛ baara kɛ n'o de a y'aw hakili sigi wa a y'a bila aw kunna Mali sankolo lakana la fɔlɔ France Rafale tun bɛ boli ka don an ka sankolo kɔnɔ minɛn tun t'an bolo an b'a gɛn cogo min na o de dabila la sisan France avion tɛ se ka don an ka sankolo kɔnɔ tuguni minɛn min b'an bolo a minɛn m'an permettre ni Rafale donna ka ku Rafale la k'a fɔ bɔ Mali sankolo kɔnɔ n'a ye tir de sommation kɛ siɲɛ 3 n'a ma sɔn an bɛ avion lajigin drone tɛna yala tuguni Mali sankolo kan a banna drone ka yala banna ni drone ka yala bannen de y'a fi cɛ malidenw y'an labɛn dɛ Zenta an bɔra terroriste kɛlɛ la an kɛra super puissance de dans la sous-région an ɲɔgɔn tɛ G5 Sahel la bi a y'aw disi gosi n'a ye bi embargo kuni an ye embargo kuni min kɛ ne ma nimisa la bi terroriste siranna de n'u ka kɛkun wallahi u ka taa maramafɛn déposer Mali kɛlɛ nin y'a nɔgɔyalen de e cɛ jaminanw e ja cɛw tɛ kelen ne cɛw feere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔ ba faga ni transition mɔgɔw hali n'an m'an fofo ka bu de dun ka ninnu dɛmɛ an m'an fofo ka bu dun hali n'an m'an ka mobili de jɔ ka tagama sen na an m'an ka mobili jɔ ka tagama sen na ka nin transition dɛmɛ cɛ ninnu ma manamana baara kɛ dɛ est-ce que y'a faamu u ye baara yɛrɛ de kɛ donc an bɛ aw bila an bɛ tila ka na video wɛrɛ kɔnɔna la est-ce que y'a faamu salamu alaikum